Endo, a kɛra cogo di? Ça va kɔrɔ? Ça va. Cɛ t'i to a la bi dɛ. O ma mun de b'i la? Non, grand tɛ n cogo la dɔrɔn de sinon fosi tɛ yen. N t'i togoya dɛ, n b'i dɔn togoya min na i nisɔndiyalen don wagati bɛɛ k'i palipalilen don kan mais k'a ye k'i galabu karilen don tantɔ n t'o o togoya dɔn i la quoi. Ouais, mais i b'a dɔn kɔrɔ kamanagan dɔ de bɛ ne kan o. N dɛsɛlen don ka solution de sɔrɔ o la. I kamanagan fana? I yɛrɛ filɛ nin ye togoya min na tantɔ i bɛ komi ko dɔ bɛ mɔgɔ min kan wa fɛn fɛn n ma se k'a faamuya. N y'a f'i ɲɛna cogo min na dɛ, ne kamana yɛrɛ de gannen don. N t'a dɔn n bɛ min kɛ ka min to yen. O ye sɔrɔ cogo di n dɔgɔ? Kɔrɔ, ne ba ka ko de don. Cɛ dɔ de nɔrɔlen don ne ba la ko f'a k'a furu. O de kɛlen don ka ne yɛrɛ kamana gan. Mais dɔgɔ o tɛ kamanagan ko ye. Ni mɔgɔw kɔni nana k'a bɛna na ka ne ba furu e kan ka nisɔndiya n'o ko ye ko dumanba de ye. Mais ne m'o kamanagan yɔrɔ ye e la quoi. Mais kɔrɔ o ka taa sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama de don dɛ. I bɛ Bamusa dɔn? Bamusa jumɛn kelen? Cɛkɔrɔba min bɛ kɔfɛ carré la yan fɛ. A da bɛ bɛɛ ka vie la, a bɛ bɛɛ ka so kɔnɔ. O cɛkɔrɔba in de bɛ ka taa don ne ba kan ko f'a ka bɔ n'a ye. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔ ko kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan ne ko k'e bɛ n'i da don o la o bɛ sɔn ka k'e ma fɛngɛ dɔɔnin dɛ parce que e bɛ se ka danga sɔrɔ o la wa hali e da don yɔrɔ ko t'o yɔrɔ ye e kɔni e bɛ se ka min kɛ dɔrɔn e bɛ se k'a lajɛ de i ni cɛkɔrɔba bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na parce que ne b'a dɔn e ni musokɔrɔba tɛna bɛn o ko la bon o dun ye min ye e kan ka se k'i janto i ba la wagati bɛɛ mais ni e nana kɛ komi e tana ye cɛkɔrɔba in ye bon i ni musokɔrɔba bɛna na fɔ ɲɔgɔn kɔ caman kɛ a ko la a tɛna bɛn a la. Sisan ne m'a fɔ ko ne ba ka furu a ka don furu la ne t'o contre la dɛ mais a ka taa sɔrɔ a ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ. Yalla sinon a kun kɛra fama yɛrɛ. Voilà voilà. J'espère que ça va quand même. Tiens, ça va pas dɛ. Ça va pas o ta mun bɛ yen? N ka cɛ o ma tɛ seliko kalama seli sera ka ban fɛn bɛɛ n ka cɛ n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ ka hali bilen sɔrɔ e yɛrɛ k'i sanse ma ye denbayaw dun na gɛlɛyaw bɛ yen ka cɛ kow ka ca. Layi e hakili bɛ seliko de la. Mais n ka cɛ a bɛ kɛ cogo di ko ne dɔgɔninw jigi bɛ ne de kan n ka Ah cɛ. ouais c'est vrai mais n'i y'a f'i ye i tɛ da la ne hakili foyi de tɛ seliko kan. Problème bɛ ne da la ala dɔrɔn de b'a dɔn koyi. Ne ni Zena ka problème dogolen tɛ maa si de la dugu in kɔnɔ yan. Kɔɲɔko problème wa? Voilà. Mais n ka cɛ kɔɲɔko fana ni seliko tɛ ɲɔgɔn sira la o n'i y'a sɔrɔ i pɛrɛnnen don dɔrɔn ni kɔɲɔ bɛ tɛmɛ dɔrɔn n ka cɛ seli ni fɛnw. O ta tɛ problème in kalama dɛ. Ne fɔ jumɛn? Ne ye Zena lasigi o don ka kuma n'a ye Zena ko ne ma k'ale ka mariage la c'est à dire a ye katakatakanw de fɔ quoi o tuma e nana mariage shooting ko ni gâteau tɛgɛ ni fɛnw e nana olu quoi. Zena ko manamana ko ninnu n ka cɛ. A jateminɛ dɔrɔn ne b'o girigara la o e bɛna tila ka seliko kuma fɔ ne bɛ mun kɛ. Mais n ka cɛ nin ko fana tɛ se ka laisser passer tantɔ dɛ e de ye cɛ e de b'a ɲɛɲini n ka cɛ a bɛ arranger cogo min na e de b'a kɛ ten tɔ e kana na fɔ i bɛ Zena lamɛn ne ni Ivo yɛrɛ nin kuma kɛ o don na. Ne kɔni ne bɛ ka n ka possible bɛɛ de kɛ ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na ni ne yɛrɛ ye ɲɛ b'a la ça va pas a kan ka ɲɛ cogo min na a bɛ kɛ ten nka i b'a dɔn seliko problème in fana la ne dabali bannen don dɔw fana la dɛ minnu fana bɛ taa impossible kɛ yaasa u ka se ka saya saga ninnu sɔrɔ. Mais n ka cɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn denbaya la n'a fɔra ko surtout duba kɔnɔnaw yɛrɛ la n'a fɔra ko bɛɛ ye selifini san ka d'a denw ma fo e kelen selifini t'e t'aw bolo e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a ma nɔgɔn. C'est vrai mais ko kɛra cogo cogo ko ye ala de ta ye sɔrɔ ye ala de ta ye donc ni ala ma se ka sɔrɔ d'i ma a waati i kana na t'i yɛrɛ bila problème na problème bɛ se k'i malo sini quoi. O kɔni ye tiɲɛ. Voilà. Mais n ka cɛ dɔw fana ka siyan t'olu bolo dɔw fana hakili tɛ jigin olu la parce que olu ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn olu ka se ka u ka denbaya sago kɛ dɔrɔn a banna. Ne kɔni bɛ se ka ladilikan mun f'u ye u k'u hakili to nin yɔrɔ la c'est vrai i kan k'i ka denbaya fɛn mun ka d'u ye k'o kɛ mais n'a se t'i a waati kana na impossible kɛ dɛ pour que i k'a sɔrɔ dɛ. Ne ba ye degun minnu sɔrɔ ne yɛrɛ sababuya la a ka ca trop bon donc ne tɛ fɛ a ka dusukasi wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ tuguni a kɛra ne o a kɛra maa wɛrɛ o ne tɛ fɛ o ka kɛ tuguni Bamusa di ye mɔgɔ min ye
a bɛ don a kan sisan a bɛ bɔ ko dɔw kalama dɔrɔn a bɛ bɔ a b'a fɔ diɲɛ bɛɛ. o mana kɛ togo togo e de b'a lajɛ halisa i b'a lajɛ i ni cɛkɔrɔba in ka bɛn ni ni cɛkɔrɔba in sera ka bɛn o bɛ se ka kɛ sababu ye ko caman bɛ yen nɔ n'a ko k'a bɛna ta ka musokɔrɔba sɛgɛrɛ e yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kala parce que i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na musokɔrɔba e kan k'i janto a la wagati bɛɛ e tɛ fɛ foyi k'a sɔrɔ o kɔnɔna na ne ni cɛkɔrɔba in sera ka ɲɔgɔn kan fɔ kɔni bon a ka ca ala fɛ aw hakilina bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n terikɛ n bɛ min f'i ɲɛna den da don yɔrɔ foyi tɛ masa ka ko la fo n'a sɔrɔ a yɛrɛ ye min sara i la ni i da donna o yɔrɔ la sinon e da don yɔrɔ foyi tɛ nin yɔrɔ la. kɔrɔ n ko ne ba yɛrɛ de ye ne wele ka ne lasigi k'a sara ne la ko ne ka hakilina di a yɛrɛ bali kojugu ne la ne ma se ka kuma yɛrɛ ne de bɔra a kɔrɔ ka taa bamusa lajɔ kare kɔnɔ n ko a ka ne ba ye k'a to yen a ka fara ne ba la o de kɛra problème yɛrɛ ye. mais e jo t'o la o e jo kisɛ kelen ma ye o yɔrɔ la e man ka taa bamusa lajɔ k'e b'o kuma fɔ bamusa ɲɛna ne y'o kɛ a bɛ komi a bɛ n'i ba de ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ni bamusa cɛw la bilen bon n'i dun ko k'i bɛ taa o sira fɛ i bɛ se ka danga sɔrɔ o la. n ye nin faamu mais ni cɛ wɛrɛ yɛrɛ de don ne bɛ se ka sɔn mais bamusa jɔn tɛ bamusa dɔn yan. dɔgɔ i kɔlɔsi i bɛ ka taa sira min kan sira ɲuman tɛ dɛ nin sira bɛ se k'i lase problème ba de ma e bɛna t'o la sisan nɔ kɛlɛ bɛna na wuli e n'i ba ni ɲɔgɔn cɛ e ko bɛna na goya i ba ye sani ka se o yɔrɔ ma i calme togo togo i ni musokɔrɔba aw kana na fɔ ɲɔgɔn kɔ n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ i laban i bɛ danga sɔrɔ a ko la. kɔrɔ n y'a faamu i ka nin conseil diyara n ye trop komi n kan ka taa dɔ ka baara kɛ yan fɛ. voilà ne yɛrɛ kan ka essayer ka taa dɔ ka commande dɔ laban ne bɛ n teliya ka t'o baara la quoi. problème t'a la an b'a kɛ. mais i hakili to n ka kuma fɔlenw na dɛ. n'ala sɔnna a ma. n'ala sɔnna a ma. ok merci. k'an bɛn o la. an b'a kɛ ten. Action! Ah, Alfie. Mse. Oh, Nede. Really? Alfie, Alfie. Mse. Eh, Amin. Ate tu la. Basiti lawa. Basiti se. Eh, chile blanema. Oh, kone kana. Ne ciden chima. Sabula. Nye kuma min bɛ. Mais ma diya n ye dɛ. Tanti Jɛnɛba, o ye mun kuma ye? Fɛn min tɛmɛna aw ni Pupe cɛ. N ye kuma in mɛn a ma diya n ye dɛ. Ne ye kuma in mɛn don min a ye min da n kan. Ala k'o mɛn. Aw kun man ka sɔn cogo si la aw ni Pupe ka kɛ. Fo ka taa fɔ fangalataga bɔ o la. Aw m'a dɔn o ye fɛn cɛjugu ye. Tanti Jɛnɛba, an yɛrɛ ye ko in kɛ an nimisalenba de don. Sitanɛ n'a na wagati de don. Sinon an kun b'a dabɔ nin bɛɛ kama. An ma se ka ɲɔgɔn faamuya kuma kɔnɔna de la. O de nana ni nin bɛɛ ye. Bon ne ni Ara an ma hakili sɔrɔ. O de kama an fana taara jɛ Pupe la k'a ci. Mais cili in kɔfɛ a kɛra nimisaba de ye. Sabula Pupe taara convocation tigɛ ka na di anw ma. An ye mɔgɔ sugu bɛɛ bila ka taa deli. A ma sɔn an ka fɔ ma. Wa a ma sɔn an ka delili ma. An yɛrɛ taara an bɛna nin ko in tɔ kɛ cogo min na bilen. Sabula an dɛsɛra. Wele kun jɔnjɔn yɛrɛ ye ko. O la aw kun man ka sɔn. Aw de ɲɔgɔn fo ni ɲɔgɔn safunɛw de. Aw bɛ se ka dala mankan kɛ. Ka na se fo ka bugɔli bɔ o la. Fangalataga bɔ o la. Aw ma hakili sɔrɔ o la dɛ. N'o tɛ a bɛna falen mun na ni Ala tɛ mɔgɔ si t'a dɔn. Non, effectivement. N bɛna kuma dɔ f'i ye ne terikɛ dɔ
fa wallahi ala ka ina la biya be tienso ne teriya ko ne ma debi olu fitini ale ma selima fini ne soro ale na dogoni olu e kashiri daw yere kan yasa fa ka se ka selima fini soro ka duma ka fan beke mangay fa yɛrɛ ɲɛ b'a la denw bɛ kasi la solution tɛ yen se dun t'ale bon a nana mun de kɛ c'est à dire a tatɔ de a ka baarayɔrɔ la a ɲɛ b'a la dɔw de ka bitigi dayɛlɛnnen don c'est à dire a hakili de jiginna denw ka kumakan n'u ka kasikan na quoi c'est à dire solution tɛ yen a donna bitigi de kɔnɔ ka sonyani kɛ bon e k'o jateminɛ dɔrɔn u y'a minɛ o de la k'a datugu a ye san 15 ɲɔgɔn o de kɛ kaso la a bɔlen a ma se ka ni si ta a sara imagine ni fɛn min se t'i ye kan'a kɛ quoi mais n ka cɛ an fana kana jigin dutigiw la dɛ jamana fana n'a position de don n ka cɛ o fana ye tiɲɛ n'a ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo a bɛ ɲɛnabɔ mais n'a fɔra ni taara i bɛ t'i da don sagaw kuma la n'u ma a fitinin yɛrɛ u b'a daminɛ 30,000 la fɔlɔ ka yɛlɛ fantan b'o bɔ n'i ma taa sonyani ye a ma nɔgɔn dɛ n'an ma lajɛ ɲɔgɔn bolo n ka cɛ a ma nɔgɔn dɛ o fana ye tiɲɛ yɔni an ka baga minnu b'an sanfɛ yɔni an ka bagaw ma an kan k'an yɛrɛ de jalaki fɔlɔ i b'a dɔn an bɛ ka laaya ko in gɛlɛya an yɛrɛ de bolo quoi fɛn min don quoi suna de don farida tɛ o n'a se t'i ye ala yɛrɛ ko ale c'est à dire ale jɛra quoi a tɛ se ka wajibiya i kan a ma se i ka taa i yɛrɛ bila impossible la k'o kɛ o o ye kɔni o ye kuma ye tiɲɛ o ye temps yɛrɛ de i ma ye n'u kɔni ne bɛ mun f'u ye kɔni n'u bɛ se u k'u ɲama jɔ dɛ nka i b'a dɔn furuko in ne dabali bannen don koyi n ka cɛ i seginna o fɛnɛ sujet kan tuguni mais o problème ne tɛ n da la n'i ma segin o kan n bɛ segin jumɛn kan o ye tiɲɛ o tɛ se ka bila kanu ma kɛ problème ye fo n b'a fɛ ka taa sɛbɛ sira kan o de kɛtɔ filɛ ni problème ye n ka cɛ kabini jɔra nin si la sa ne bɛ fɛ ne ni Zena de ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn ne ni Zena ka kuma quoi parce que ne ko ye fo bila ka kuma fɛ ka na jɔra ko nin ko in bɛ ɲɛnabɔ nin bannen don ala fɛ ka ban ko in kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten no ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ Ivo ɲɛna o donna bon n t'a dɔn Ivo kumara Zena fɛ wa a ma kuma fɛ wa mais ne kɔni b'a dɔn ni ne ni Ivo ye ɲɔgɔn ye n'a ye ne ka jaabi di ne ma Zena ye mun fɔ a ɲɛna n'a y'o ɲɛfɔ ne ɲɛna i ka kuma latigɛ tɛ koyi ne fana ye kumara Ivo fɛ n ko Ivo ka kuma fɛ Ivo ma ci di ne ma fɔlɔ bon a n'a fɔ Ivo fana bɛ siran Zena ɲɛ ne kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn ni Zena bila yɔrɔ min Ivo tɛ se ka bɔ yen nɔ non ne tɛ ka nin ko in tɛ ka da yɔrɔ sɔrɔ ne fari la koyi kanu ma kɛ problème ye fo n bɛ fɛ ka sɛbɛ kɛ ko san ko nin ma nɔgɔn san ko nin ma nɔgɔn hali fitinin mais i k'i bila paix la dɔrɔn i ka sanfura garder dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ i m'a faamu wa ok problème tɛ yen n y'a faamu an ka di ala ma aw bɛ nin ko bɛɛ la ne ma bɔ foyi de kalama Bɛrɛba de nana kuma in fɔ ne ɲɛna ko Bɛrɛba wa Bɛrɛba ne nana kuma in fɔ ne ɲɛna ne ko n'o don n ko kɛlɛ in de b'an bi bɛɛ a ka di ne ye aw ka kɛlɛ in ban aw ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ bɔra Pupi fɛ yen ani a mama n natɔ de hali ma se so n ye ciden bila ka taa n ka k'i wele ka ne b'a dɔn Pupi ye maa min ye a tɛ ban ne ka kuma ma nka a ye sabali aw ye denmisɛnniya kɛ sigida la mɔgɔkɔrɔbaw sigilen don ka aw ye kɛlɛ la aw ka minɛ ka taa ne ye fanga la o tɛ an ka laɲini ye mais n bɛna kuma kelen min fɔ aw ɲɛna a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ aw ka kɛ ɲɔgɔn ye kelen ye cogo si la aw kana se ɲɔgɔn ma aw de ye kelen ye sigida la ni aw mana na ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn ci juguw tɛna yɛlɛ aw la juguw bɛna yɛlɛ aw la maa min tun bɛ don yɔrɔnin na a bɛ don o si ni min gɛlɛya aw la a kana kɛ cogo si la aw kana se ɲɔgɔn ma sigida la aw ka se ɲɔgɔn ma ka ɲɛ fɛn cɛjuguba de n'ala sɔnna ma san jɛnɛba n bɛna layidu ta ye i t'a mɛn furu la bilen k'a ni furu bɛ kɛlɛ la n bɛna taa kuma ni ara ye a tɛ se fila bilen o diyara n ye tiɲɛ don anw de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an de ye ɲɔgɔn funu ɲɔgɔn safinɛ cogo si la an man ka taga kɛlɛ fo ka se nin degere ma
fo mɔgɔ wɛrɛ ka tila k'u sigi ka yɛlɛ anw na kɛlɛ in kɛlen kɔfɛ de ne y'a dɔn k'a fɔ k'an jugu ka ca o de kama an seginna an kɔ ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka yafa deli kɛ jango ni ko in bɛ se ka ban cogo min na an ka sigi an cogo kɔrɔ la i n'a fɔ fɔlɔ an tun bɛ cogo min na sisan kɛlɛ in kɛlen e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko aw jugu y'u sa kosɛbɛ e yɛrɛ m'o dɔn i ko aw ye juguw dɔn aw y'aw nɛn dɔn wa ni ko ma kɛ o tɛ dɔn nka ni ɲɔgɔnna kana aw sɔrɔ cogo si la n b'a ɲini aw fɛ denmisɛnniya mana kɛ cogo o cogo ko dɔw bɛ yen denmisɛnnin ma mɔ kɛ n'i taara n ye kuma min f'i ɲɛna cogo min na i ka taa fɔ a ba ye o kelen n'a fɔra i bɛ ba kɛ den ka aw de kan ka jɔ kuto la aw man ka dɔn cogo si la a ba tɛ a ba tɛ mɛ n'a fɔra ko aw yɛrɛ de bɛ jɛ ka kɛ est-ce que o kan sigi ni sera n bɛ taa kuma ni ara ye i y'a fɔ n ye cogo cogo n bɛ kuma a fɛ ten sira b'i bolo ayiwa ne taara awɔ k'an b'u fo n'a mɛn Merci.